de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lɔsitima bi nɛnɛ ye dɔ fana jɛrɛmɛnɛ wɔɔrɔ don bi nɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo 2 février kalo don bi o tile 12 ka bɛn 2024 san ma farafinkalo n'o ye sunkalomakɔnɔ ye an balada k'a fɔ ale yera sibiri ni ka dugu jɛ kunungo kari la bi a tile 2 ye san kalo 8 don hijira san 1445 san dugu de bi kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na lakanabaliya kɛrɛnkɛrɛnnena k'aw ladɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na min ye wulikajɔ kɛbaaw ye u bɛ k'u sɔn yɔrɔ caman na a laban kunungo wuladafɛla fɛ u ye wulikajɔ kɛ dusudaga min n'i y'a sɔrɔ u ye Betura dusudaga ye u n'olu maaw kɛra ɲɔgɔn na kɛra so ye ni ka se ka maa dɔw ni to a ko senfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na jamana caman minnu maa bɛ se maa 100 ni boɲango olu bɛɛ lajɛlen ka bɔ yen ni ka se ka n'anw ka jamana kɔnɔ na dɔnnibaaw olu ka kɛnɛ ka se k'o sigi an ka jamana kɔnɔ na kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka minisiriso min n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ bagan mara o la sabatili ma an ka jamana kɔnɔ na ka taa se jɛgɛ yɛrɛ yakubali ma olu ni cɛkadamu b'an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ mara ni sɔrɔ ni bunadama yɛrɛ tago ɲuman ma olu n'o ye ɲɔgɔn ye ka se ka ɲɛfɔli k'u ka baara kun ka kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la jamana saba min n'i y'a sɔrɔ olu y'a yɛrɛ ka fulu bɛ bɔ seedaw la o baara minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u sigira sen kan o ko bɛ cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara ka lasɔ balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ min ye lakanabaliya Dɔgɔfiri commune kɔnɔ na Dɔgɔfiri tɛmɛnen na wulikajɔ caman baden kɔni o bɛ ka waleya k'a ɲɛsin sigida dugu ma min ye marifatigiw ye olu ye marifa ci kɔfɛ ka ci ka bɔ fala kɔfɛla fɛ ni kana fala fan dɔ fɛ Dɔgɔfiri tɛmɛnen o dara min kan o t'a la n'i y'a sɔrɔ u ye maa dɔw bɔnɛ u ni na o baara u bɛ k'u sɔn ko pɛgɛn kelenna na k'u ye marifa ci Dɔgɔfiri in kɔnɔ na arabado yɔrɔw la u kɔni kɛra so ye ni ka se ka maa kelen ni k'ale jɔngi u kɛla ka taa Dɔgɔfiriba fana ale fanfɛlaw la ni ka taa marifa ci ka ɲɛsin maaw ma ka maaw to kungo kɔnɔ na o kɔni kɛra so ye kunnafoniw na dozolakaw ka wulikajɔ kɔni kɛra ka ɲɛsin o ma o waati kelen kɔnɔ na machine dɔ tun bɛ yen n'o bɛ baara la u y'u ni da machine kan k'a fɔ machine kɔni tɛ taa dozolakaw ye wele bila lakana tigilamaaw ma an dɛmɛbaa sɔrɔdasi minnu bɛ yen olu n'an ka sɔrɔsiw ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ k'u bɛ taa machine yɔrɔ la k'o kɔni kɛra so ye u ka tila ka lazorokɛti n'o ye mugujugu ye k'a fili yɔrɔ jan ka tiɲɛniw kɔni ka se k'olu baaraw kɛ u bɛɛ lajɛlen n'a ta bɛɛ wulikajɔw tilala ka kɛ machine kɔni ka se k'a ta ni ka se ka nana ye maa caman ka fɔla Dɔgɔfiri marabolo kɔnɔ bi ko nin waati kelen na ne bɛ bɛɛ waati ma waati min n'i y'a sɔrɔ a kɔni kɛlen bɛ lata kɛrɛla ye n'u ma ci wula fɛ u b'a ci su fɛ fɛɛrɛ b'a la ka se ka kɛ ka se ka wulikajɔw kɛ cogo min na an b'a lɔn k'a fɔ ka se ka nin yɔrɔ ninnu na ka lakana kɔni ka dɔ fara kow kan n'o tɛ ko basigibaliya la kɔni k'a bɛ kɛ cogo ko an bɛ dugawu kɛ jamana yarabi Ala k'a kolosuma n'an bɔra yen Marakabugu ko kunungo kɔni ko doso caman de fara min ye waleyajugu kɛbaaw ka wulikajɔ ye ka girin ka jigin dugu in kɔnɔ na selifana tile waatiw yɛrɛ la o wulikajɔw senfɛ an ka jamana lakanabaaw unu dɛmɛbaaw k'u olu tato la u ka baaraw senfɛ k'u ye mugujugu dɔn n'i y'a sɔrɔ ne ka se k'o bila wulikajɔw la kunnafoni kɛra k'a fɔ ko min ye la sɔrɔdasi minnu b'an fɛ yan k'olu ka bolimafɛnw u yɛlɛ mugujugu dɔ kan a minɛw kɔni kɛra dama avion kɔni wula o yɔrɔnin bɛɛ la ni ka se ka baaraw daminɛ ko nin waati ninnu na o yɔrɔw la ye wulikajɔw bɛ sen n'o ye larawuliliw ye ka sanga ni kunnafoni caman ye min kɛra waleyajugu kɛbaaw ye u bɛ k'a kɛ n'u korona yanfɛ u bɛ taa yanfɛ ka taa nin waleyajugu ni ka se ka taa waleyajugu ta ka ɲɛsin maaw ma fɛɛrɛ minnu bɛ sen n'o sabatira ko basigi kɔni k'a bɛ cogo an bɛ dugawu kɛ Ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen kunungo min ka dɔn k'a fɔ Betura n'ale ye dusudagaba ye Betura yɛrɛ a bɛ Ndemugu commune de fɛ n'o ye commune Sirifilabundi ye ɲɔnɔ o bɛ ale cercle kɔnɔ la dusudaga min bɛ n'o bɛ wele ko Sɛnɛga daga u ye wulikajɔ ta ka na maaw kɔni sɔrɔ forow la kunnafoni na wuladafɛla fɛ k'u kɔni sera ka na mugu ci ka se ka olu boloda ten duzolaka minnu bɛ yen nin waati in na olu kɔni wula o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka se ka kunbɛli ta ka ɲɛsin u ma k'a kɛra marifa ci ye kunnafoniw na k'i ka dɔn maa minnu nana waleyajuguw kɛ k'i ka dɔn ko dozolakaw sera ka maa caman bɔrɔndaw la nka dozolakaw yɛrɛ a wulikajɔ sen fɛ ka sanga ni kunnafoni ye ko donsokɛ 3 donsow la k'olu 3 ni tora ka maa dɔw jɔngi olu taara o yɔrɔnin bɛɛ la ka taa labitani ɲɔnɔnkaw fɛ yen dɔw ka jɔngini da yɛrɛ k'o manjugu olu dɔw yɛrɛ bɛ labila bi nka ko dɔ ta kɔni ko ka jugu furakɛliw bɛ sen na kunnafoniw na ko nin kɛ dɔ yɛrɛ dɛ u bɛ wulikajɔw de la nin waati ninnu na bɛlɛnbɛlɛnin ka se ka kɛ n'u sɔmina d'a ma o yɔrɔnin bɛɛ la k'a fɔ k'o bɛ ka sumaya d'a ma k'u bɛ wulikajɔ ta ni ka ɲɛsin u ma ko fɛn bɛ bi n'o de kan ka fɔ fanga bɛ wulikajɔ minnu na u ka wulikajɔw kɛ ni ka se ka gɛrɛ nin yɔrɔ ninnu na
u ni a maw ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko n'o kɛra ko wulikajɔ min bɛ sen na ko fu bɛ sira dan na an y'u ka donsoba ka se k'ale yɛrɛ ɲini ka ɲininkali k'a la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ale kɔni bilama fɛn b'ale kɔni ka bi o ye dusuma kasaya de ye olu ye fɛn bɛɛ fɔ k'a fɔ fanga ye hali bi u ka sɔn n'olu ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo u ka fɛɛrɛ fɛn fɛn kɛ olu bɛ wulikajɔ min na bi k'olu ka wulikajɔ kun tɛ foyi ye ko jamana kɔnɔ na u ti fara foyi kan ni fanga tɛ o de wulikajɔ k'o de sen tɛ ka faamuya yɔrɔ dɔw la ko nin waati laban ninnu kɔnɔ na a y'a yira na k'a fɔ ko nin waati bɛnnen b'a ma olu ka donsoden dɔw dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na ko donsoden maa 8 bɔɲɔgɔn k'olu minɛnen bɛ k'a sɛbɛn kɛ baganko ye k'o baganko tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'olu ka baganw bɛna cɛ wulikajɔw fɛn bɛɛ lajɛlen kɛra ka wele bɛɛ lajɛlen bila ka dɛsɛ olu ka baganw cɛli la ko k'olu bɛɛ bagandanya olu ye wele bila ka dɛsɛ k'olu mana dɛmɛ o la nga n'olu ka mɔgɔw wulila sigana senfɛ u ka yalaliw senfɛ n'olu ye baganw sɔrɔ k'olu yɛrɛ sigalen b'u la k'u bɛ tila ka minɛ nɔfɛ ko nin waati na k'olu ka maa dɔw minɛnen bɛ k'o de kɔni kɛlen bɛ k'ale bali k'ale fari fa u bɛ k'a to bi a tɛna se ka kɔrɔfɔ foyi fɔ k'a sɔrɔ k'ale bilama a bɛ dusukun kasaya minɛ kɔnɔ na cogo min na ka fɛn min fɔ an ka jamana kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ basigi o bɛna sira o sira fɛ ala k'o sabati an ka jamana k'a bila kolosuma hakilisigi o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye dɔgɔfɔrɔ tɛmɛ an tun ye kunnafoni dɔw d'a ma alu wɛrɛ ye wulili min kɛ ale ni dugu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye cana wɛrɛ ye olu wulili min kuma min n'i y'a sɔrɔ o kunnafoni kun dira ma olu dugu 2 kɔni wulili a sabanan min tun fara an ba kan n'o ye sala ye an ye kunnafoni sɔrɔ o kɔfɛ ko salakaw ma wuli fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka n'u wuli mais min ye kɛra k'a fɔ alu wɛrɛ ni cana wɛrɛ ye olu kɔni wulila nin waati na olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛla an bɛ dugawu kɛ jamana in ala ka kolosuma n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ masina marabolo kɔnɔ na tuwarakaw fɛ gɛlɛya kɔni e kɛra a dili bɛ ka don a tun yɛrɛ la k'a fɔ ko ka maa dɔw kun taara sugu la ko gɛlɛya donn'olu ni sugu cɛ n'o kɛra dɔgɔfɔrɔya tɛmɛnen na u baaraw bala yɛrɛ kɔfɛ ko lakana baaraw kun sabatira olu ka mara kɔnɔ ko kunnafoni dir'u ma k'a fɔ k'u bɛ se ka taa u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen la ko gɛlɛya kɔni k'a banna pewu u taara o min na dɛ sugu tɛmɛnen na walejugu kɛbaaw tila ka du ni so cɛ tuguni yaasa ka nin pɛrɛtigɛ di an ma Siri Kulubali ale ni tubaraka dɔ kɛrɛnnenya sɔrɔ in k'a ye olu ye kuma ye Sirike ɲininkali k'ale la a ye kuma min fɔ an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ ye k'a jɛnda ka bɔ Tuwara. N ka tiɲɛ ta an ye kibaruya sɔrɔ ko aw taara Masina dɔgɔ jɔ k'aw ma se ka taa Tuwara mun kelen de y'a to aw ma se ka taa. Maa juguw de b'a ɲɛ sira kan o de kama an ma se ka taa olu de kɛmɛ ka t'u da ɲɛ sira kan ko an ti don an ka dugu la pewu sisan an ye nafɛn minnu san ka taa an ka nafɛn bɛɛ tiɲɛna an bolo muso caman de b'an bolo u denw de filɛ so yen nɔ si t'u bolo k'a di u denw ma nɔnɔ t'u bolo foyi t'u bolo o tuma an b'a ɲini fɛ ala kosɔn n'a sɔrɔ a bɛ se ka ɲama cogo o cogo a k'a se jamana ɲɛmaaw ma an ka se ka an ka dugu sɔrɔ ɲinɛ bi a gɔlɛn b'an kan fo ka taa fɔ dugumɔgɔw ni anw a gɔlɛn b'an bɛɛ ka bi sisi t'a ɲɛ ala kɔ u nana an nana ko an ka bɛnkan de ta an ka jamana janfa an ko an bɛ sa an tɛ bɛnkan ta sisan n'an ko an bɛ sa jamana kɔkɔ n'o yɛrɛ kɛ ne hɛrɛ an ma an b'a kɛ cogo di n'an b'a kɛ cogo min o ma jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka ɲɛ a ma ala kosɔn k'o ɲɛfɔ an ye n'an b'a kɛ cogo min n'an bɛ wuli de an bɛ wuli ka bɔ yen nɔ ɲɔnɔ an tɛ bɛnkan ta fo ka taa sa an bɛ se ka wuli de ɲɔnɔ debatigi caman de filɛ a bɛ se maa 10 kɔ la u bɛɛ denw bɛ so hali sin t'u bolo k'a d'u ma anw nana sibiri de ka kari kɛ hali cɛ nin tɛ n'anw filɛ maasina ye. Jɔn de y'a yira k'a fɔ ko aw ka taa sugu la. Surasiw de ye weleli kɛ k'a fɔ an ye ko sira labila la fo an ka taa k'u ye yɔrɔ bali ye o de y'an na ko ɲɔnɔ an ka dugutigi n'an ka kɔnsew n'an ka jɛnɛsiw bɛɛ n'a kan sisan n'an ka sugu to an k'a lamini an k'an sigi ni sani min b'an fa sani min n'an fa lajɛ an tɛ k'a ɲini sira sera ma ka ban dugutigi ka sɔrɔ ko ala sago an ka boli ka na joona an ka na sanni kɛ anw nana siɲɛ de bɛ sira kan anw tɛ ka taa ji bɛɛ banna u taara sira d'anw ɲɛ ko n'an sera u b'a ɲɛ aw fa k'an ban de sa o ma an kamana gan an filɛ maasina dangan de la sibiri kari nin dɛnɛ an filɛ maasina yan cɛsi t'a ɲɛ ni ala tɛ. I y'a yira k'a fɔ ko sɔrɔsiw ko aw ka taa sugu la k'u bɛ ka yɔrɔ bɛɛ bali ye o seereya b'i bolo wa. Seereya bɛ n bolo. Aw balalen aw ma se k'a fɔ o sɔrɔsi kelenw ɲɛna wa. An y'a f'u ye ko an k'an mun de fɔlɔ f'u bɛna réunion de kɛ n'u bɛnna min kan o b'o fɔ an ye an filɛ o réunion de dangan na an la sigi o de la. Anw bɛ min kɔni bila jamana ɲɛmaaw ma parce que anw sɛgɛn kun tɛ dɔwɛrɛ si an ko an bɛ sa jamana de kɔ kan bɛɛ y'a kɛ cogo min n'an yɛrɛ kun y'a kɛ tan an bɛ lafiya. Nka an ka dugutigi n'an ka kɔnsew n'an ka jeunesse n'an ka alimamiw bɛɛ bɛn n'a ta dɛ an ka to jamana kɔ kan Mali ye Mali de ye Mali ye kelen de ye a tɛ kɛ tila ye. O de kosɔn an ni sɛgɛn b'an kan bi nka anw ni kɔni n'a sɔrɔ u bɛ se ka affaire min kan k'an bɔ nin juru in na k'a ka ala n'a kira kama ko affaire k'an bɔ nin na anw fɛ n'a ye bɛnkan ta an ye jamana tilan t'anw ma danbe ɲuman ye anw tɛ jamana janfa maa si diɲɛ na kuma jamanadenw yɛrɛ k'an yɛrɛ dɔn yan kumakan laban min bɛ ka se jamana ɲɛmaa ma an bɛ dugawu k'a su ni tile a bɛ to yɔrɔ min na ala ka dɔ fara a kan ala k'a jiri ala k'a barika jamana ta fanga ala k'a d'a ma nka a k'i kɔfilɛ Tuwara la Tuwara b'a ɲɔgɔn kɛ cogo min Tuwara sɛgɛnna dɛ ni sɛgɛn tɛ fila Tuwara sɛgɛnna yɛrɛ de a sigi k'a hali Tuwara la ala sago a sago an maa min balamɛ bi an bɛ se maa 40 na ou bien 45 an bɛ balamɛ maa an tɛ ka Tuwara denbatigiw de don denw b'u kɔfɛ yen anw yɛrɛ ye dutigi anw yɛrɛ ka du b'an kɔfɛ yen. Ni tun ye ka diɲɛ ta ni tun y'ale kan ye Siri Kulubali ka kuma bara la an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi ala basigi lafiya
ala ko sabati namburai cakɛda min bɛ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛn n'o ka baara ɲɛsɛbɛ sɔrɔ ani ka dɔ ka fɔ lakana mara kɛcogo ɲuman ma olu ye minisiriso min n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinɛ bɛ baganko yɛrɛ ma ani sɛnɛko yɛrɛ yakubali ma ka se k'o wele a ka n'u kalan baaraw kɛcogo la kana ɲɛ f'u ye mun ni mun de kan ka kɛ o kɛnɛ kan minisiri Yuba Ba a ye kuma min fɔ kɛnɛ kan o filɛ. Baganw minnu b'an bolo o falen tɛ alors que dugukolo b'an bolo hakili jakabaw dɔw bɛ yen nɔ mun b'a yira k'a fɔ bin dɔw bɛ yen nɔ an ka kan ka an ɲɛsin olu ma o bin ninnu u bɛ se ka sɛnɛ an ka village 12 in kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka baara di sifinw ma o bɛ se ka kɛ sababu ye pour que ka dun ka fa o ka se ka sabati an ka baganw ka niveau la o ye bagan mara fanfɛla ye. Mun ye jɛgɛ fanfɛla ye ba belebeleba 2 b'an bolo a yɔrɔ caman bɛ yen nɔ minnu jɛgɛ mara bɛ se ka kɛ a ka kan ka ɲɛsin olu ma pour que dun ka fa a ka se ka sabati. Selenge kaji dɔ bɛ yen nɔ a bɛ se ka tɔni 150 di jamana kɔnɔdenw ma kalo 6 o kalo 6 n'i ye o ɲɔgɔn 6 kɛ 2,000 in sanfɛ kɔrɔ ye ko an bɛ jɛgɛ yɛrɛ bila ka taa kɔfɛ minnu b'a caman san an b'a ci olu ma. Ni tun ye minisiri Yuba Ba ni tun y'ale kan ye sigafo in kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ a kɛr'u ni cakɛda min cɛ n'o ɲɛma Yakuba Katile baara in kun ye fɛn jumɛn de Yakuba Katile ale yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Laɲini min bɛ kɛ conseil économique social environnemental culturel fɛ o de ye an ka an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo kɛ baara kɛ yala an b'a fɔ min ma ko souveraineté alimentaire o y'a tubabukalama ye mais dungɛ fa n'i ye jateminɛ kɛ la Mali waati dɔra Mali de tun bɛ fɛn caman labɔ ka taa n'a ye kɔ ka taa feere baloko ni fɛngɛw yɔrɔ la mais a bɛ san caman bɔ san y'a ye jateminɛ kɛ la an ka balo a fɛn caman de bɛ bɔ kɔfɛ ka na a balo minnu bɛna fana a tɛ k'a fɔ balo ninnu nafaba bɛɛ la a dɔw ye janko n ka dumuni kɛ n kɔnɔ fa mais k'a fɔ nafaba b'a bɛɛ la a garantilen tɛ alors que n'an yɛrɛw dun y'a dilan fɛ yan non seulement an bɛna min sɔrɔ n'o bɛna kɛ se kan an yɛrɛw dɛmɛ an ka dunkɛfa kɛ mais a bɛ kɛ dunkɛfa min fana ye a nafaman de ko don o tɛ se ka kɛ fo bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo fɛn fɛn bɛ baara kɛ o cadre ninnu kɔnɔna na a kɛra élevage pêche ye a kɛra agriculture ye a kɛra secteur wɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen de kan ka sigi kɛ kuma k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ min ka kan ka kɛ yalasa laɲini ye min ye n'o ye dunkɛfa ye an ka jamana in kɔnɔna na fo k'a tɔ k'a feere maa wɛrɛw ma o bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min. Ni tun ye Yakuba Katile kan ye a fɔra cogo min na faraɲɔgɔn in tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ ɲɛta sabatili an bɛ dugawu kɛ Ala k'o tilaw ni kolo yakubaya n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnba dɔ kɛra ɲininikɛlaw fɛ an ka sanfɛ kalanso n'o ye IG ye ka faraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɛ o tɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ o wulikajɔ kun ye fɛn jumɛn de ye ka se ka ɲininiw k'olu sigi sen kan ɲɛta yɛrɛ bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la min ye ɲininikɛlaw olu tɔgɔ la min ka dɔn k'a fɔ Madame Kamara n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Awa Dunbiyala faraɲɔgɔn kun ye fɛn jumɛn de ye ale b'o ɲɛfɔ an ka lamɛn. An farala ɲɔgɔn kan hakilina na ka labo yɛrɛ sigi labo sigira an bɛ ka baara continuer pour que an ka lakodɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ko il faut que sisan nɔ an ka activité in kɛ première édition de ye nin ye tantôt o journée in kɔnɔ communication bolo dalen don a bɛ fɔ de ma atelier de présentation Mali kɔnɔ chercheurs nana hali Mali kɔ kan ka bɔ Burkina ka bɔ Dakar chercheurs nana mɔgɔ bɛna présentation kɛ donc conférence débat fɛnɛ bɛ yen nɔ ka wele bila an ka ɲɛmɔgɔw ma sanfɛ mɔgɔw ni an ko an bɛ fɛn fɛn kɛ an tɛ se ka kɛ ni sanfɛ mɔgɔw tɛ dɛmɛ an mago bɛ dɛmɛ na hali sisan nɔ k'a daminɛ ministère la ka na rectorat la ka na an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔnw na an ka fara ɲɔgɔn kan an minnu bɛ domaine kelen na science de gestion de don an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan hali ni wariba ko tɛ hakilinaw bɛ mɔgɔ lase ɲɛfɛ. An baladan k'a fɔ ni tun ye kamaralakaw furumuso Awa Dunbiya ni tun y'ale kan ye kɛnɛ in kan ye minisiri bɛ don ka baara ɲɛsin sanfɛkalanko yɛrɛ yakubali ma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka professeur Burema Kansayi ale yɛrɛ kuma min fɔ faraɲɔgɔn in senfɛ o filɛ. Conférence min don chercheurs ani enseignants Mali kɔnɔ ani minnu bɛ jamana wɛrɛw la olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ani u ka doctorants u bɛ kuma gestion kan bon gestion ye min ye a bɛ tɛmɛ sira caman fɛ o b'a to faamuyali bɛ kɛ gestion yɛrɛ kan kosɛbɛ. Bon ɲini kuraw fana bɛ se ka daminɛ min nafa bɛ na se an ka ekɔlisoba ninnu ma ani an ka ɲinikɛ fɛnkɛba ninnu ma a nafa ye min ye u ye thème min choisi o ye an yɛrɛ ka kamanako ye insertion professionnelle an bɛ ekɔliden minnu former sanfɛlaso ninnu na an b'a fɛ n'u bɔra u bɛɛ ka baara sɔrɔ mais o tɛ se ka kɛ n'an ma faamuyali kɛ kosɛbɛ an yɛrɛ ka baara kɛtaw la bon gestion fana b'o hukumu kɔnɔ ni gestion bɛ a kalan denmisɛnninw kunna min y'a ɲuman ye a gestion ka objet de sɔrɔ ka appliquer donc mɔgɔ bɛ se ka gestion kɛ i bɛ sugu gérer mɔgɔ bɛ se ka gestion kɛ i bɛ garabali gérer mɔgɔ bɛ se ka gestion kɛ i bɛ écoliso gérer n'an ye o faamuya kosɛbɛ n'an ye formation kɛ olu kɔnɔna na ani entreprise fana ka jɛ ka formation ninnu labɛn bon o b'a to
ni mɔgɔ minnu y'a kalan kɛ n'u bɔra u bɛ baara sɔrɔ. Ni tun ye ministre Burema Kansaye ni tun y'ale ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ sanfɛkalanko ma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi Ala Ala ka bila lafiya badabada o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'aw fara ɲɔgɔnba dɔ ye dɔnnibaw ka kɛnɛ ka se ka kɛ bi farafinna o kɛnɛba kan n'o sigi an ka jamana kɔnɔ na yan dɔnnibaw u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka hakili juru cani ka fɛrɛ balele kɛ masakɛw bɛ se ka dɛmɛ cogo jumɛn de la o kɛra fara ɲɔgɔnba in ni ka kun ye tile fila fara ɲɔgɔnba anw ka jamana kɔnɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o baaraw bɔra ka sigi sen kan kabini i ka dɔn sibiri don anw ka jamana kɔnɔ na o sen fɛ a ko sigiba sen kan an ka jamana kɔnɔ na o ye maliden ye n'a bɛ wele ko professeur Mamadu Abuɲang ale ye kuma min fɔ fara ɲɔgɔn in sen fɛ o filɛ. Anw minnu ye dɔnnikɛlaw ye dɔnnikɛla sugu bɛɛ b'a la karamɔgɔw b'a la alimamibaw bɔra Laginɛw dɔw bɔra Dakar dɔw bɔra Niger a bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc silamɛ côté ni chrétien côté ni ou bien an ko de farafinna danbe farafinna dɔnniya k'a sinsin donc afin que an bɛ se k'an ka jamanaw dɛmɛ cogo min an ka ɲɛmɔgɔw bɛ siranna nanzaraw ɲɛ yɔrɔ min na an b'o yɔrɔ dɔn dɔnni sugu dɔ de bɛ yen nɔ minnu kelen bɛ k'u minɛ n'u tɛ se k'u yɛrɛ tila an b'a fɛ ka o de briser a ka kɛ farafinnata ye ni ɲɔgɔnna si jɛ lajɛ ni ma fili ne kɛ n tilela ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la parce que maa 400 de nana ka bɔ duniya fan bɛɛ ka na roi ninnu minnu bɛ yan a roi dɔw bɛ yen nɔ u fanga ka bon ni hali an ka chef d'État ye o bɛ yan o bɛɛ nana donc nin nɔ ɲɔgɔnna n'a bɛ kɛ malidenw ka dɔn ko an ma kɛ nafolo ɲini kan an ma kɛ foyi kama a kɛra Mali ka danbe de kama. An b'a lɔn k'a fɔ professeur Mamadu Abuɲang ni tun y'ale ka ɲɛ ale min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ale y'u jatigi yɛrɛ ye n'a sigira sen kan ale yɛrɛ fɛ kɛnɛ in kan Konɔwarikaw tɔgɔ la Cheikh Magasuba ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ ka ye o filɛ. An kan ka Ala fo et Mali kan ka Ala fo parce que ni ɲɔgɔn ma kɛ farafinna fɔlɔ ne kɔni ne m'a ɲɔgɔn ye fɔlɔ ne ni n ka denmisɛnya si donc anw nana an wulila k'an ɲina an nana fɛnɛ alhamdulillah bɛɛ nana mun de la ka na don procès ka école la Côte d'Ivoire yɛrɛ gansan roi ni masa min nana mɔgɔ 40 donc o de b'a yira k'a fɔ farafinna kan ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kan ka don da kelen ka bɔ da kelen a bɛ se ka kɛ a kan ka kɛ fɛnɛ ni k'a ye mankan bɛ yɔrɔ dɔ c'est parce que i b'a sɔrɔ roi ni ma ɲɛmɔgɔw de ma bɛn kelen ma parce que n'olu bɛnna kelen ma ko bɛ ɲa o. ne tun ye Cheikh Magasuba kɛnɛ in kan ale ye Konɔwarikan ye ministre bɛ an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ seko ni dɔnko ni laadaw kiimɛni ma an dogole gindo ale yɛrɛ kuma min fɔ nin fara ɲɔgɔn in sen fɛ an ka lamɛn. ko farafinna ye dɔnni jamana de ye jamana kɔrɔw de bɛ anw fɛ yan surtout waati la dɔw tun y'a jira k'a fɔ ko farafin tɛ bɛrɛ kalama diɲɛko la ayiwa nin ye kɛnɛ min bɛ a jira k'a fɔ ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye dɔnnitigiw u jɔyɔrɔ ye min ye farafinna an ka sociétéw kɔnɔ sigidaw la sɔrɔ sira kan politique sira kan yiriwali sira kan u jɔyɔrɔ ye min ye donc voilà u bɛna masala o de kan donc professeur Abuɲang o ye dɔnnitigiba ye farafinna ayiwa o de ye a tɔɲɔgɔnw wele u dalajɛra Bamakɔ yan président de la transition ka yamaruya kɔnɔ a n'a ka jukɔrɔma tintili kɔnɔ donc u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc hakili falen-falenna u bɛ ɲɔgɔn ye a kow la u se ye min ye u seko ye min ye farafinna ka ɲɛtaga la farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya la u se ko bɛna kɛ mun ye donc u bɛna masala o kan donc u b'u bolo di ɲɔgɔn ma u b'u ka dɔnniyaw fara ɲɔgɔn kan ka farafinna jamanaw jukɔrɔma tintin pour que développement a ka se ka kɛ réalité farafinna continent kɔnɔ. ni tun ye ministre min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka jamana seko ni dɔnko ni laadaw kiimɛni ma an dogole gindo a tun bɛ kɛnɛ min kan n'i y'a sɔrɔ ni kuma tɛ dɔ ye dɛ farafinna jamanaw faraɲɔgɔnba min b'an ka jamana kɔnɔ na dɔnnibaw olu bɛ se ka sigi cogo min na ɲɛta sabatili ka se k'o kɛ bɛnɲɔgɔn ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ an ka taw fɛ n'o y'a kunba ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɛta kɛrɛnkɛrɛnnen na ala ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye Mali ni Burkina ani Niger olu ye fara ɲɔgɔn min kɛ k'olu bɛ da tan ka bɔ CEDEAO ka sababu kɛ ko a sigilen bɛ fɛn min kama n'a bɛ baara minnu kɛ ko kɛcogo kelenw tɛ o de kama olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ni ka se ka bɔ o baara min kɛra fasoden caman bɛ yen n'olu bɔra la maa caman bɛ k'i hakilila di min ye jagokɛlaw Mamadu Kulubali nin baara min n'a fɔra k'a kɛra aw hakilila ye mun y'a la an ka lamɛn. Mali économie bɛ position min na bi an bɛ lahalaya min na bi m'a fɔ n ka tɛ se ka kɛ dɛ mais a bɛ gɛlɛya. A bɛ gɛlɛya ka da kɔrɔ caman kan parce que an ye jamana min ye anw tɛ production kɛ nous sommes un pays consommateur anw ka consommation 90% bɛ bɔ extérieur de la ka na an tɛ na ni minɛ an ka minɛ min bɛ bɔ Côte d'Ivoire fɛ bi a man ca an bɛ na Sénégal de fɛ ni ma labɛn nin ko ninnu kama nous avons économie très faible k'a fɔ ko anw bɛna se ka ɲɔgɔn kun ka se ka échange commerciaux kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ne ka jate la de bɛɛ n'a ka analyse don a ma labɛn o kama kosɛbɛ. an b'a lɔn k'a fɔ ni Mamadu Kulubali jagokɛlaw ni o kɛra ale ka kɔrɔfɔ ye M5RFP olu la min ye ka dɔn k'a fɔ docteur Mamadu Konate nin baara min kɛlen filɛ olu yɛrɛ hakilila ye mun y'a la an ka lamɛn.
an ka jigiya k'a fɔ gɛlɛya min kɛra togo togo nɔgɔya b'a kɔfɛ quoi ka dɔn k'a fɔ ko an tɛ se ka kɛ fɛn foyi ye an yɛrɛbakun kɔ quoi anw kɛlen do jamana ye a bɛ n'a fɔ ko donsokɛ b'a ka marifa ta ka taa kungo kɔnɔ sogo faga mun na an fɛnɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko anw fɛnɛ bɛ fɛ ka kɛ fɛn ye anw fɛnɛ bɛ fɛ ka ko dɔ de kɛ sini ma sinikɛnɛ ma an den n'a mɔden minnu bɛ bɔ an na olu k'a dɔn k'a fɔ k'an fɛnɛ ka génération nous sommes une génération sacrifiée faut k'an fɛnɛ ka sɔn o de ma pour que den minnu bɛ bɔ anw na olu k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛnbakɛw fɛnɛ sɔnna gɛlɛya ni tɔɔrɔ dɔw de ma pour que olu ka se ka lafiya cogo min na. Ni tun ye Mamadi Konate ni tun y'ale kan ye kuma tɛ dɔ ye bi fɛn fɛn kɛra k'a fɔ olu yɛrɛ fɛ wulikajɔw kan ka se ka kɛ hali bi an bɛɛ lajɛlen de k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a mɛn ko diɲɛ an kan ka se ka fɛn fɛn kɛ n'o tɛ dɔ ye dɛ an kana jɔ an yɛrɛ la o kɛra ale ka kɔrɔfɔ ye nin hakilila kelen kan baganko yɛrɛ o yakubali ka se ka baganw ni ka se k'olu mara min kɛra k'a fɔ cakɛda min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ o ko ma o ko ɲɛma dɔn n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mamadu Bala n'ale ye député kɔrɔ ye nin hakilila min talen filɛ yalima ale hakilila ye mun ya la an ka ba ka kuma lamɛn. Ni Mali ti bi Sénégal économie bipé. Moi je suis exportateur de bétail. Mali bétail biniata. Na hakli to la de. Ka Burkina bétail ta, ka Niger bétail ta. Mali drone 12 millions de têtes de bœuf. On a 45 millions de petits ruminants. 1 200 000 camélins. Ni a fait c'est milliards battants en potentiel. Le Burkina a 5 000 milliards de potentiel. Le Niger a la même chose. Naya hakilito ni toro nana wajibi mi mbambolo mba wasa dola ka laje anu obse ka balo chogo mina bi office dugute mi malo boro mina bi mali kono office dugute mi mine nente abebe bo azi jamana de la kana ni mi ma benkan si u tasuma du ka malo raw ambalo den ka foni tuye keranena marubani tuye kanye mate dore ale febi halibi uliga joga seka kanika ko bla jata mena ko na ka so ke anjigi bi dai ka do suma mununga wala mai ka do wuli ka do munume ni ya suru na bala ile kan anjigi dauluka ko gele be o senani no o tani ka segi ulabi ka so ka mafatuku yo kuma fere bala ile ka ke do ka fara la ba onde ka note ko ngoni ka ketu ka gele ambe dugo ke mi da kadanga jamana na ya rabbi ala ko sabati namburai ka ulana ka fuanga jamana ko na mi ka do ka fo faranyo nga badoye o bara ube singa kenena ka ulana ka fo meriba ale kunga ikado ka fona manya ka fo ale kwani merla ka bunu tube ndu kwani sembura barawla ka sega mawara ukena ne o delegation spéciale ko blakana ambalo ka ba meru kuna lupi ka baraw nudo o bara nudo te dore de o wuli ka job bake ni asoro ni ka sega na je ya barado ko lupla duguba ere kona na yiri majo échangeur mimbe o yoro lay unana kana bara ni ka kormo kale baraw sigi senga akene kan wuli ka job ku fejbende ni bara mi nabe ka ke anafa fejbende ga kene kan mi communiste mairie ni asoro Amadou Ouattara ale kuma me vo faranyo ngai sin fe o fle président ya wele o mako jeli jeya asika ke district dombolo commune seba an la yuruta ya ngo nala sonama ambe ka krefe an yera ba njo yorofa parce que bere bi jo yorofa bese ya la district kono bamako atume fo korole ko bamako nyon kunte commune ville moderne na depuis ambe indépendance ta wati mais Bamako boro kono amena mais ambe fait Bamako de kasiko kono akila délégation spéciale na le be fait ka ode walia odo ko son arena ambe ya ko ka na chenchenbo goudron kan munu ba kala mo be ba do ka fo ni chenchenbe goudron ka be mu chan be bashi ba de la c'est goudron donc kana bi kana okurbo kari ka foko ambe na ansindo ala ambo de keneka amba nyini population fait beka fara meruka district drone tete meru be de sembala am meru be sembala population beki faranka pour que ni activité mbesaka walia anga commune kono jogam odo ko so ambe ya paleda la pour que kana o bolinya folo ko ke mais akilla abeke bada ka chenchen franka bo drone ka la sonama amba kalama district mina do soro munumbe awa o bara nunge la sonama an kono bena district ko pour que ni bara mbese ka anga commune kono chugam odo ko so ambe kenen kan son wale o de walia ni tu commune sang maire kerenena Amadou Ouattara ni tu ale kan kenen kai voirie renyema ba ni asuru beteli ke colonel Seydou Traoré la colonel Seydou ale rek mami fo kenen kan ni ko insin fe angalame ame fe ka bara bado boloda o bara damineli nyanaje biye parce que ame fe sira ba fe be do Bamako ani Bamako kono na ola ala korosi sira ba nunu be fale no tentena donc ame opération mindamne ame fe ka sira ba nunu be samia ka be tentente ka boaka so lancement ne biya bara yi na fa chama me se population ma
parce que ni cɛncɛn yɛrɛ cayara yɛrɛ sira kan a bɛ se ka accident yɛrɛ créer mobili bɛ se ka cɛ a kan o yɛrɛ k'i cɛ ka bɔ yen sigida yɛrɛ sanuyalen yɛrɛ o bɛɛ bɛ kɛ population in de kama a nafa tɛ se ka fɔ ka ban baara in bɛna Bamakɔ sirabaw bɛɛ concerné mais bi a lancement na an ye yɔrɔba 2 ta o ye échangeur de Yirimajɔ ka bɔ yen ka na fo sira min bɛ taa Kulukoro sira fɛn na maintenant yɔrɔ 2nan o ye ka ta palais de la culture da la ka na tɛmɛ Pɔnkɔrɔ fɛ ka na fo monument min n'u b'a fɔ a ma ko Oscar Patrice Lumumba donc bi ta bɛ ten mais baara in tɛ dan o ma Bamakɔ siraba bɛɛ b'a la a bɛ programmer au fur et à mesure ka taa ni dɔ banna dɔ wɛrɛ bɛ daminɛ baara in tɛ taa gɛlɛya kɔ population na n'aw yɛrɛ ɲɛ b'a la hali circulation gênelen don dɔɔni donc o ye gɛlɛya fɔlɔ ye maintenant gɛlɛya yɛrɛ fana 2nan ye min ye il faut que population k'an dɛmɛ nin baara in na nin bɛɛ bɛ ka kɛ population de kama assainissement ye baara ye tant que ni population yɛrɛ ma jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ a la a bɛ kɛ baara min a bɛ kɛ tɔ ka jɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw olu ka préoccupation fanba ye ka Bamakɔ jɛ ka kɛ Bamakɔ ka kɛ ville propre ye i b'a fɔ fɔlɔfɔlɔ Bamakɔ tun bɛ cogo min na donc u bɛ ka moyens ɲini k'o di voirie ma pour que baara o ka kɛ ten cogoya la ne b'a ɲini population fɛ population k'an dɛmɛ o baara in na parce que i y'a baara in tɛ se ka san sɔrɔ cogo si ni population ka dɛmɛ donc population k'a dɔn nin bɛɛ bɛ ka kɛ ale de ye a k'i sen don baara in na a yɛrɛ ka lafiya kama. Ni tun ye colonel Seydou Traoré ni tun y'ale kan ye voirie ɲɛma kuma tɛ dɔ ye fara ɲɔgɔn min bɛ sen na bi n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan lafiya o bɛ se ka sɔrɔ sigida la cogo min na sigidalamaw olu bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ cogo jumɛn de la n'i y'a sɔrɔ ka se k'i ka dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ la sabatili n'i y'a mɛn a ye n ka wara fa a ko i yɛrɛ k'i jɛ i kan ka sɔrɔ a kun yanfanfɛla la o de ye wulikajɔ ye kunba ye an bɛ dugawu kɛ nin hakilila in yarabi ala ka yakubaya n'an bɔra ye k'aw ladɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na bi mɛnɛniw olu bɛ sen na jamana ɲɛmaaw olu bɛ ka wulikajɔ kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ maa maa bɛ yen n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko e kɔni ye dɔrɔmɛ 1 nafolo ŋanamu jamana in kɔnɔ na k'e bɛ taa fɔɔnɔ o minɛni min bɛ sen na bi yalima a ko bɛ cogo di diinɛ ye mun fɔ a la ani nin minɛni ninnu jamana kɔnɔ na ni kɛli ka kan wa min ye Sidiya Kulubali ka bɔ Ŋɔnɛbugu Masina marabolo kɔnɔ na Wɛnina dugu la n'a sigilen bɛ Yirimajɔ Bagarabugu la an ye ɲininkali k'ale la Sidiya nin baara minnu bɛ ka kɛ bi yalima diinɛ ye mun de fɔ a ko la. Mɔgɔw k'i jɛ k'i da i la k'i bila foroba nafolo kunna n'i ye dɔrɔmɛ 1 dun a bɛ komi n'a fɔ i y'a maa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'i nafolo dun maa kelen k'i juru bɛ cogo di kuma tɛ maa miliyɔn k'i juru ma hali ni fɛn bɛ kira diɲɛ mɔgɔ fɛ ala t'a t'u la dɛ faamaw ne maa o maa ye foroba nafolo dun fɛn o fɛn y'a ja y'a kara munna e bɛ sara e b'i ja denw b'u ja nka o si m'e bɔ fo fantanw bolola fɛn faralen ɲɔgɔn kan k'i k'a ɲɛmaa ye e t'a mɛn i sara kɔni tɛ bilen o i jɔn'o na bɛɛ jɛ nafolo k'o dun n'o tigi ko k'o bɛ minɛ a b'a kanu ko a y'a kɛ tan dɛ a y'a bɔ tan tiɲɛ tɛ dɛ e b'a dun waati ma tɔ tɛ maa ye wa ne maa o maa ye foroba nafolo dun faamaw ne taara balimaya taara an dɔw bɛ yan fana an bɛ kɛ mun maa ye e kɛlɛ ɲɛmaa ye e ko k'e k'a bɛɛ dun a ti ɲɛ dɛ bamananw ko maa ti dɛgɛ nɔɔni ni mi tɛgɛ nɔ wallahi o tiɲɛ ye a bɛ sara o de tɛgɛ nɔ ye o nka n'a kɛra de e ko k'e k'a bɛɛ dun an tɛ ka tiɲɛ dɛ jamana jumɛn bɛ d'o kan a y'a wɔgɔ bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ ma ye bɛɛ ko in na a y'a bɛɛ sɛgɛsɛgɛ a bɛ bɛn diinɛ tɛ foyi nɔfɛ tilennenya kɔ diinɛ tɛ foyi nɔfɛ i ye min fɔ i k'a kɛ habura makta indallahi taqulu ma la taf'aluna e bɛ sɔn k'a fɔ cogo di k'e bɛ bila ɲɛmaaya la k'e b'an ka wari dun ko an b'i bila la an b'o kɛ abada e b'a fɔ de karisa a ye n kɛ ɲɛmaa ye n'a ye ne kɛ ɲɛmaa ye n b'a kɛ nafolo tanga an b'a kɛ jamana tanga i bɛ sigi o de kan ni e sigira o kan e m'o wale kɛ fo i bɛ k'i yɛrɛbakun tanga k'i denbaya tanga k'i musow tanga i m'e bilo kaba a to an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye sa diinɛ ko yɛrɛ k'i bɔ nin na pewu a ti yen o an bɛɛ lajɛlen je maliɲɛ ye minnu bɛ bila ɲɛmaaya la n'u bɛ wariw dun u bɛ bila ɲɛmaaya la don min na u ni ala kira cɛ u y'a fɔ danfɛnjugu nin ye k'a fɔ ne n bila la n b'a dun a ti fɔ u b'o dar'i la k'a fɔ i ye maa ladire k'i dayira o tuma n'i nana bila nafolo kunna sa i b'a dun o tuma i ye min fɔ i ma baara kɛ dɛ n'i yɛrɛ ye min y'o la o ka di i ye ne min mɛnna wili bi kɛ o ti ɲɛ o a ma minnu da dunna kun n'a ko basi kina a y'a fɔ ɲɛmaaw ye ko n'an ka nafolo dun baarakɛda yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ n'a ka fɔra k'i kɛ baarakɛda ye n'e bila ɲɛmaaya la n terikɛ ala ye fɛn ma k'i ye dɛ maa miliyɔn ala y'o bɛɛ kɛ ɲɛmaaya ta kɛ d'i ma i miiri sa e bɛ sara min da i wasa don o na walahi n'i ma wari to yen i tigi yɛrɛ ma hɔrɔn ye a mɛ o mɛn a bɛ dɔn n'a dɔnna e den kɔnɔ faalen bɛ taama m'o tigɛ mun na diinɛ ye min fɔ an ye ne danaya dara kan ye danaya sabati i bilala fɛn min kunna i tile min d'i ta ye o to yen maa ta tɛ fɛn o fɛn ye o to yen maa kelen e k'i taa maa tan ni fɛn dun ne mɛ minɛ jumɛn min minɛ n'i y'a jamana in ɲɛnako don u b'a dun u ti minɛ o je jamana in tiɲɛ i b'a dun bɛɛ b'a dɔn i bɛ k'a dun e sara a kɛ miliyɔn 100 ye kalo 4 e taara miliyɔn 600 fɛn san e sara miliyɔn 100 kalo 3
e tara million kima woro fe sa ne te zoye mu zo kan amene di ayu mine ko an wardama e be sara mena uji tay na kede fe me jakara nga fozota ayu toy nyama ba mu nga mu fo ambalona ka fo ni tué Sidia ya Kulibali ni tuale kanyi kabongone bugu keraniana wenina master marabulo kona nabe bagara bugu la yirima do ni tuale kanyi afra choko mina ambe dugo ga yarabia la fofe karo ga foguli ga joyi anga jamana kona binyema okube baramina alebu foku timina jako dorete de nyata basi ula sabati ko era de titani ninte ambe dugo ke fofe jamana ga nyata e ala ko sabati nambora e si obe samba ko fe mi karo ga folu be kurane kala no ni asuru beke sanwo san jaralaka wolu de basi senga be ka marabulo belajele togola belajele bina obe dugo don ke jamana yi ka dugo ke duere kabila belajele kasika ga nisoja ko bay kurana obe kala ka dugo ke ni kasika mo wole fan belajele fe ba flani nyonje ba ko fe ni banye fe belajele bina nyon soro jarala burama jarana dogonu ana balma belajele udo basi senga a kene kan sanwo san yerabi ya jula jengina jarale ka wuliga jo fe nganyina tay anse masse kene kan nyina tay mi ya soro bara buraka ke alamsa temenina ayela ka foko mo bura fan belajele do fe ni kana mi karo ga fo a kene kan radio meno ya radio yere kwe anyama adama sakumana ale nyingali ke madawla kene kay we shira mindi ofle ne to bura ma jara bemba jara bara anyena kera gonye ni karama kono islamo ya an magwen redi mo shin alaka hereka na beyele alaka hereke duguye alaka hereke jamana yara biya ma alaka jamana baji ne to ko nu njamu ne tera ne nyana dutigi anana jara ko ga jara ni kuma jara na ne radio yere ko mogode ne rabu bingin ka radio yere ko la jara ko infle anana ala bargara sinyara fami mi ya damne amaku kelenta ya to ku kelenta yare ala ko kon ni islamo wele sanwo sa do de bi faraka nyinanta akran so jani bunyani karama kono ni ya sanwo sa dugo bi ke do bi faraka dugo bi jabide ami dugo ke ya rabbi ala kan yeta kura jamana bi yorom nabi jamana bi lum lamban beda ala kan kici abonima bara fana ko ami dugo ke sama da ala ko ya jirana ta ga dugo sani ni to wai sana ta boite ka boite so ko ala ka ta gorata an ka gina here kele danyo no chama ala ka ka nyana ko saraka tu ala ka hinya ti bane ba ma ta wai wa dande ka bashiya ala ka san wala jirana ka an fara yi boka ka hina se da ba ma ka nyana ma hina san yi rauma ni to ko hawa ka ba ko wuro ko ne buri ma shi hera ko ala ka baraka do ana ala ka shi kan da be ma an nan ta ka suru sama ya ranga ka no zati ala ka ba ka do dura ala ka hina ga da ba wera ala ka nan tan nan ma shi ya bura ala ka nan da amur ba ma ala ka nan amur ka di jema han nan go nan ga ko ala ko no ga yayi ni to ko bulu ni jamu jara do ba fa ba shi na do ba fa ba do min kira ya rabbi mama sinya siya ala ka mina be ma ala ka be ka hamuni ba ma kan ba de bi segere mami ni kan diga ere abi segere yi bo min ka jara ko sube abogar jara kan ta fuli pasi ala ko ina ma kana fulado atina min kullu sen fatwa sawaba ni ala nyama nyama ndima ni koroye ma koro ki bangwari yoro dora absigi blasira absigi lakana ure on fara mo dia no bi ni musote chamanna na ya bedo ne ba fo tare ni fami ni an jira kan keta ay na alafe an mun wala sobe ka damne ala ba mo bona mi mutemanga ne musa sando ka bota bato ne jira kala kaya ala ne adama ta kuma na ambe duwa ka bele jale ala ka jamana en kanda amba ablay kulubari rafo amma ye kana kaya aya sababu fa aya fanamme ala ka duwa wi mine me fana gara duwa wi sababu Allah ya rabbi ala kan na ga duwa mine to way mineta boyte mineta jara jam flale benena ere to bi ko robaye nere nyam koy ay barange herda ala ya kunje herda mo ko kira amma gembay anyu be fo ku be wala nyumando ala ka sawrere jirana shika wo dakoro mo ko harajo barake mo ko am be fo ka be wala nyumando ami la yini mi na ala fa ala ka koy am sra fe mi ala ka ngisoma ala ka jamana do nay kela mi be jamana na anya be dugo ke ya rabbi ala ka ba nay la ka ke duwo sa nay la ka ke dugo kungo sa nay no to wa fakmata njam ye boyte ne boyte rakale ne bende mfo ne to be tara bi chew tara mso tara to ne kele ne min be duko na ndi ala ni mbara nduma ajira yi ya rabbi ala ka nyata a here mi be korona ala ka duma here mi botli ba ala ka duma na ala ko wafa ko be kelenga ala ga sabali duma ya ka nyi daba minu ndani be ya allah ya rabbana ala ka hina suma ami jangina fo ko sababu ndande mi ablay fo ko sababu ndande jabna sababu de ablay se ko mba fo ko hakili to nyana ne rabbi ala wa fonda do ko hakili ka to nyana ami ashimi yara fo ay femi nga maliye atibo malikon ala ka de man ala ko kishi ko hiyabu ala ko jugo maloye mbende ne ka lafiya ni dewe ne bonya ke ngarama bonya indi yara yi ni tuye madaw kanya kene kan jengina jara yere mimbe kiranena ni asoro no ya radio yere ko so nyuma ye
ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a n'a badenw kɛ nin kɛnɛ kan Adama Sakomana arajo yɛrɛ ko tɔgɔla n'i y'a sɔrɔ ɲɛmayalen a ye kuma bara di arajo yɛrɛ sabu ɲɔgɔn n'o ye promoteur Janginɛ Jara ye o ye kuma min fɔ kɛnɛ kan ye o filɛ. Ne tɔgɔ ye Janginɛ Jara ne ye si arajo yɛrɛ ko promoteur ye ici yan Adama Sakomana n b'i fo n bɛ Ala fo ka barikada ka an ka musokɔrɔbaw ni an ka cɛkɔrɔbaw bɛɛ fo minnu bɛ su la ani minnu bɛ ɲɛnamaya la an bɛ foli ɲɛsin u bɛɛ ma. An kɔni vraiment tiɲɛ yɛrɛ la Mawuludu an y'a dabɔ faso ka ɲɛtagali kama ani an ka dugu ka ɲɛtagali kama ani jamana ka basigi kosɔn. Tiɲɛ yɛrɛ la ko in a bɛ ka kɛ san o san dɔ bɛ fara jama kan ne b'a ɲini Alahu Taala fɛ dugu min kɛra kɛnɛ kan Ala ka dugu Ala ka jaabi Ala ka jaabi an ka dugu ma Ala ka jaabi jamana ma Ala ka kɛ hɛrɛ jamana kɔnɔ ka kɛ hɛrɛ anw yɛrɛ ka du kɔnɔ ka kɛ hɛrɛ an ka dugu kɔnɔ ka kɛ hɛrɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen na aw yɛrɛ min bɛ yen n'aw bɛ ka cɛsiri kɛ n'aw ye arajo baarakɛlaw ye n b'aw fo aw ka cɛsiri la halisa Ala ka n'aw dɛmɛ Ala ka hɛrɛ ka n'aw ye ka barika don an n'aw la Ala k'o k'a ka Ala kama Ala kɛra kanu sɔn kisi nɛɛba sallallahu alaihi wasallam. Ni tun ye Janginɛ Jara ni tun ale kan ye Adama Sakomana ale ka kuma bara la kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛ in kan ye a kɛra ni suda ko ba ye ni bonya ni karama ye ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka bɔ mara ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ ka Jarala duba la an bɛ dugawu kɛ dugawu fɛn fɛn kɛra alamisa tɛmɛnen na a dugawu bɛɛ lajɛlen jamana in basigi na lafiya n'o y'a kun ye Ala ka hakililaw ni ka yakubaya n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo. An karamɔgɔ an bɛ taa Ameriki jamana kan fɛn min ye Ameriki ale kirisoba a jirala k'a fɔ a n'a kiritigɛlaw k'olu ka baaraw kɔni daminɛlen don fɛn min ye jamanakuntigi kolo Donald Trump ale ka walew sɛgɛsɛgɛliw kan n'o bɛ wele ko Capitoli ale wasabulon kɔnɔna la binkani wale minnu kɛra yen nɔ alamisa don fɛn min ye kirisoba ka kiritigɛlaw fanba k'olu ye baaraw kɔni daminɛ. O kɔfɛ an bɛ taa Benin jamana kan Benin jamanakuntigi n'o ye Patrice Talon ye ale ye kuma ta kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ jumadon ka jira k'a fɔ ko CEDEAO ka ɲangili min bɛ Sahel jamana 3 ale kan nin waati in na k'a b'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye Niger ale ta ye k'u b'a ɲini fɛn min ye CEDEAO ka maa ninnu fɛ walasa u ka se ka ɲangili ninnu wuli cogo min na nin waati in na fɛn min ye Benin ale jamanakuntigi Patrice Talon nin kɛra ale ka lase ye jumadon. O kɔfɛ an bɛ taa Congo Kinshasa jamana kan mamurutilen minnu bɛ yen n'o bɛ wele ko M23 banbagaciw kunnafoniw k'a fɔ lajirala k'a fɔ ko sɔrɔlasi ka wulikajɔ dɔ senfɛ k'u sera ka M23 maa 17 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na Congo ale kɔrɔnyan fanfɛla cɛ wale in yɛrɛ kɛra dɔgɔfurancɛ tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna la nin kɛra wulikajɔ kɔni ale senfɛ Congo Kinshasa ale jamana kɔnɔna la finitigɛlaw ka wulikajɔ senfɛ. O kɔfɛ an bɛ taa Niger jamana kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko araba tɛmɛnen na ko sɔrɔlasi maa 8 ani sibili 1 ɲɔgɔn ko olu kɔni joginna fɛn min ye Niger jamana kɔrɔnyan fanfɛla fɛ jirala k'a sɔrɔla wulikajɔ dɔ senfɛ n'o sɔrɔla cɛ marifatigikulu dɔw ka wulikajɔ dɔ senfɛ ko fɛn min ye Algérie ale kɛrɛfɛ yan fan fɛ ka se Niger jamana ma a jirala k'a fɔ kɔni ko wulikajɔ in ko ale wusura kosɛbɛ sibiri do kunnafoni dara kɛnɛ kan fɛn min ye jamana lakanamaw ka wulikajɔ dɔ senfɛ olu bɔra ka ni kunnafoni kɔfɔlen da kɛnɛ kan ka sanga ni kani ale kunnafoni ɲɛw a jirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire jamana ka labɛn min kɔni kɛra balontan ko kun kan ne balontan yɛrɛ taara kɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ko kunu kun ye ale kɔni kuncɛli baaraw ye Côte d'Ivoire jamana ale ni Nigeria k'olu de kun bɛ nin balontan in kuncɛli kɛnɛ kan a jirala k'a fɔ ko Côte d'Ivoire ko ale ye Nigeria ci cɛlu 2 ani 1 ye nka nin waati na ko Côte d'Ivoire samaw kɔni ka wulikajɔ kɔni senfɛ sa ko fɛn min ye ɲinɛn kupu ye k'a tora Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la fɛn min ye Nigeria jamana kɔni ye ko ale ma se ka ɲinɛn kupu kɔni ta hali n'o y'a sɔrɔ ko fɛn min ye Nigeria jamana ye k'ale ye kupu tali caman kɔni kɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ nka ɲinɛn ta k'a tora Côte d'Ivoire samaw bolo hali n'o y'a sɔrɔ k'u ye dolan labɛn an karamɔgɔ anw ye min sɔrɔ ni kun ye olu dɔ ye. An tɛ kunnafoni ɲɛna an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ka se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma Ala ka basigi badabada ne ka sabati an ye kunnafoni sɔrɔ ka fɔ Gawo ko sugubulo dɔ kɔnɔ na ko tasuma donn'o na ko cɛnniba bɔra